maliyɛnw yɛrɛ dama u ka se ka fɔ mun bolo dara jamana ɲɛmɔgɔw fɛ hakilila jigila ni avril kalo ni a tile 13 14 ani 15 Bamako komini 6 kelen bɛɛ lajɛlen na si ka fɔ kɛra walasa bɛn ni kelenya a bɛ se ka na maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ bada cogo min ala barikala o kɛra wasa ye donc bi an bɛ baara min na n'o ye baara kundon ye o bɛna kɛ Bamako yɛrɛ mara n'an ko district de Bamako o ka ɲɔgɔn ye min n'a bɛna kɛ bi n'o ye kalo tile 20 ye ani sinikɛnɛ donc tile 3 sigi de don an wasalen don an nisɔndiyara ka d'a kan aw yɛrɛ y'a ye mɔgɔ min bɛ tɔnsigi in na bi a ka ca mɔgɔ 1000 donc o bɛ mɔgɔ hakili sigi a y'a ye fana k'a fɔ an ka mɛrilakaw olu bɛ kɛnɛ kan faso yɛrɛ ka baarada n'an b'a fɔ service technique de l'État olu bɛ yan maaba caman bɛ yan groupe caman bɛ yan an ka kɛnyɛrɛyew bɛ yan an ka jɛkulu caman bɛ yan dɛnkɛrɛfɛ ko t'a la maa si ma bɔ maa la o kama an ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma ka taa société civile ka na dugutigi ka na alimami ka na chrétien diinɛ ɲɛmɔgɔ ka na laadalatigiw an ye bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ lajɛlen fana y'an jaabi donc o tɛ se ka kɛ dɔwɛrɛ ni wasako tɛ donc an hakili tigɛlen bɛ baara in bɛna kɛ tile 3 kɔnɔ bi kalo tile 20 ani sini ni sinikɛnɛ hakili tigɛlen bɛ k'a fɔ si ka fɔ nin a bɛna wolo mun na a bɛna kɛ wasa ye a bɛna wolo mun na a bɛna kɛ hakilinaw ye mun bɛna jamana in kɛlɛko fɔɲɔgɔnkɔ furuku caman a bɛna dankari a la bada inshallah e bɛ jumɛn laɲini jamaw fɛ n bɛ mun ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ o ye ka baara kɛ ni dusu ye mun bi i kun ni kan cɛ i k'o fɔ mɔgɔ kana dankari mɔgɔ la ka d'a ka kuma fɔcogo kan ou bien a ka hakilina kan k'a ɲini u fɛ fana danaya de dalen b'u kan o de kama u welela jigi fana dalen b'u kan parce que n'i ko jamana i ko jamanadenw u ka baara in ta n'u bolo 2 ye walasa u bɛna jaabi minnu sɔrɔ jaabi ninnu bɛna kɛ nafa ye jamana marabagaw ma pour que don nataw la u bɛ se ka kɛ baarakɛminɛ ye walasa an bɛɛ ka jɔrɔ ye mun ye n'o ye Mali basigibaliya ye a ma daminɛ bi o jɔrɔ in o bɛ se ka wuli pewu o laɲini n'o welekan an bɛɛ lajɛlen kan hakili t'o la n'o kɛra an ka laɲini min a bɛ kɛ wasa ye tile 3 sigi min n'an bɛna kɛ Bamako hukumu kɔnɔ ale ni sigi min kɛra an ka kominiw kelen na danfaraba t'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que kuma bolila kumasen dama min kan n'an b'a fɔ tematigiw o kelenw de bɛna lajɛ ni
nin sigi in fana kɔnɔ tile 3 nin kɔnɔ donc mɔgɔ min bɛ Bamako hukumu kɔnɔna la n'u nana baara nin kɛ u bɛna jateminɛ kɛ commune ka sɛbɛnw an b'a fɔ rapport kuma jumɛnw de b'o kɔnɔ mɔgɔw ye mun ni mun de fɔ komi gɛlɛya u ye dabali jumɛnw de miiri n'o o kɛra wasa bɛ sɔrɔ ani u sinsinna kɛrɛnkɛrɛnnena kumaba jumɛnw de kan n'an b'a fɔ recommandation mɔgɔ minnu bɛ yan bi n'u bɛna sini ni sinikɛnɛ baara kɛ olu ka hakilina an'u ka baara a bɛna boli o sen damadɔ kan misalila kuma min fɔra sigida fɔlɔ la n'o ye commune 1 ani mun fɔra sigida 2nan na ani 3nan 4nan 5nan fo 6nan a bɛ se ka kɛ a dɔw ye kelen ye mais a bɛ se ka kɛ kuma dɔw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ mais mɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ in kan bi u bɛna sigi ka miiri o de kan ni mun fɔra sigida fɔlɔ la n'a y'a sɔrɔ a fɔra 2nan fana na o tɛna segin ka fɔ tugun o bɛ kɛ kuma kelen donc an b'a fɔ o ma ko synthèse u ka baara yɛrɛ fanba a bɛna kɛ synthèse ye mais o kɔfɛ komi kuma de don a bɛ se ka kɛ hakilina dɔ bɛ yen o ma ta commune kɔnɔ o bɛ mɔgɔ minnu bɛ bi kɛnɛ in kan o fana bɛ se ka fara kuma kan mais mɔgɔ min bɛ a bɛ 1000 bɔ a ka ca n'o ye olu bɛɛ mana sigi ka miiri k'a fɔ n'an ye nin dabali in tigɛ ni Ala sɔnna fɔɲɔgɔnko ni bɛnbaliya min bɛ Mali jamana kɔnɔ a bɛ wuli a ka ca Ala fɛ fili man ka ye o la donc o kama an bɛ dugawu de kɛ an ye kɛnɛ nin dayɛlɛ hɛrɛ la Ala ka a kuncɛko ɲuman fana k'o d'an ma n bɛ foli k'aw bɛɛ lajɛlen an bɛ b'i fo merci merci très bien